Kadiatou Koulibaly. Glan de Mafé. Mais j'ai gagné le premier glan. Mais j'ai gagné ma baffe et la fait. Parce que y a déjà été Kafoko et le journal matchien. Bon, à ma défense que bureau qu'on a parlé. Donc ni surtout ceux qui bluffent la descina. Donc on est pas au second cabou. Surtout ni le journal bila. Tena fanga ba mano ba foku mo makona kangala ngaja. Donc il kamani restera ka foku tunga paradoke. Donc ni formation sur le chulanglana. Donc il y a à famia ko fene ya kenta buluye ka to ka gla ka firi wala sanga dem se ka mo gum selu gla la tukuna warla tukuna ta wondi la ka demesko en fait fédération mi kono no e fi ma e de la ka ndem ngaja ku tabula et puis direction nationale du développement social le fene de la ka ndem na para tabula donc be ke nga de mesabana e voici de da mi ke ani nga de mesabana e bara tabula fembe na faro fembe na adikun kadaka adikun woro bi se ka ke mi ni be bara kono na surtout sali fere madola subu kadi madola amano donc au de musenu am se ko bara kono ko qualité de dore ina ko nya fi ci na ni kala ni so journal ina donc bara manike muni souvent di libe nga ko ci wado donc ba glancho na waya kasakadi donc glancho kai asongo fene mancha kaso digorola donc ne akila qualité ou yake ani nyere ka chesri nga bara konala na gil na uri yake ni swandira ni projet le kam bene bulu ka ne shi kala ko mam ambe musowi surtout krengere ne ala musulu jurato ka bla na ka foko lujwa e banate ka finya de lu ala ye finya do le ke ana am banana me bana me aye finya to donc o finya manga ka to iki sigi ki bulu dai sigi ka fo lujura de bene la ni tse ka fenke au contraire o lujura inde ka ka to ika dusuta ika sika do ki yere ye ika diski ka ko makono ika na garbu yake donc doke odi nafaka ko odi be mo nafa odi banga autonomisation yere assurée fo membena akuntige donc o poésie te do wore o be lujura to yere di kan donc me murumi drone fo ala donc peut-être dona na to na nyon soro et peut-être amina chama fo donc je ne suis pas du tout contagieuse. Non, je ne suis pas contagieuse. Je suis juste un peu différente. Et j'ai juste besoin d'une autre méthode pour vivre mieux comme les autres, sinon plus que les autres. Je suis une femme handicapée et je suis fière de l'être. Car le handicap n'est pas contagieux, mais l'ignorance l'est. Je suis une personne handicapée et je suis une personne à part entière et a des droits comme les autres. Donc vive le projet Voice, vive nous les personnes handicapées. Merci.